مشكلة أنت غالي على كيسو مشكلة أنت غالي adunga ra dugul comme ni kena banda sa ida mana ko ba dunde dama fuy fam ni ngoro iba fe bam e ba dam ni ngoto mbara ay benga sawali sa me ni to ke to ni beti boro ni to ke to ni ya fone na me situation do ni na le mo pour réussir à tata to ni mala to mna e da la tene era bora tando kene ma mo ko ni tella go sila senera ma ngoni ngai itu do yengele bayi ha itu do yengele bayi ini na iko mina ka kene na so ni kona o tie zona ni to fa fiu voilà kaida ka ko bole ro la kasiani aho mako sa ka tua aho o benata ne mi so sa me fina jate mine ka bu jale mine ne ya fina ile na ko ala wa kiba o ko ne da do ro kunto ne tira da do nyo ko fona fona katre ni ma ina masimba ne ka sinta no sengwele blogere ina ka boro juwa minga so ko na ka wiya min nane na ya kane ke blogo fa de zone ko ne nta boy vola ka ya ne woto mbara aho yete tu ya fiu mi dele ala kama ne nture ka fu ko nya mo dele woto ne me ni nta to ko melege materi mo tio te de bonye na mesa ni te de bonye se ka bodu ko no tanto ni ta ke to yo iyo dola ni ko no foi te ne ko ne tara ta no mun ne bina bo bonye mi dele bonye mi dele voilà ala ka du da ka frère fiu voilà anga tan sigi ba ne da sida ne da sida ne mun ka tra to de bole mun ne gero benga ojis mi ne gele ita do ha ne tia parce que ne lu ko na place te mbule ay bule ha do ko place te bulano e ka so na te nia so ni ka si odi mu mai ka da ma ni ma ti buen si ka ku ya ko ke amamonya endo me nyogo na to ne nyogo il est il est mamunya feu ni ka yi muso ye mana ko kena imamunya le imamunya irala de ibra ire muso ka fo ku fa le ne adi munya ebi ina fa mamunya ha olunga banga si ile nyana ka jora si kene ya ha ka ba kuri ka fuka magi konna ya amuka lungu ile ka mumbala iye mukele le bwala fonye ima fo ibwala ida sala ima ida sala njufu ijua no ile mo sida nyogo nche no fina ne sega ndadola mais mu yene muso fanfela ne fene mela ruta yi anyogo rete soro ble o poto ne madoro ni nu ne refle ne bina club la si sans chamu mene fe ka funyana mi delira diga minota ya ngata soko e pi kan nyo chama fo nyete tuya nin ture ka fo makunya moti do woto fle ni idella sa daga de tuya kule ni to ya mereka punya e kana kle bana mi delisa wala kartigi ga makon na te bonye kartigi jume folo kartigi ne bieti ka bikunu ne bieti ka bikunu ne ko ke ala e ni na danga mi ya ko nyote de kwa ni mu padi ko faye ha voilà e ga ni la mensa na me doro anga ku ke na trisigi akadnya ni bita iga tata to nyumala e jivan fuma ningi mo mena telephone sa adima bo bi feninga ga fongoro sa adima muni mun shitekele bo ne taraga soro e ga tata no benge kana to ko mena ga tata tinto ye telephone sa bi mai ble kumana ne te longo ma fi ga mu fone euro sege imalanga mere ya fi na ya sanga di muso ma kana tuya ne mi so parce que place tele bolo mo bi me telephone sa adima mi delira ya monate margi me flo mun kadi yere margi fenfe mani jamo sa adima margi mani jamo sa adima je ya iPhone 7 sa kadma ya pare pour un faux tala no de be ko no de kadi ya pare pour voilà akon kadi ni alni be ta village la ni ta to ko ngoni che la man ya che man fene ko mi delira di ya fuma ibolo de dusu ga yam no ta ko tala dole wala fai naya wala naya voilà ile ka fri muso he ni chede nyona nte shia uko wala ni chede ko mara ka fante shia mais mune kera talo ile tada ka ko mune kere ile tada ko mune kere e puis ya ka matienda ka matienda da mana ne era taramba bellafia awa ko te ko d'accord che noni ay elo fala dilita wallahi ala ni dole be kan ala ka ko wallahi dilita awa
An ka ɲɔgɔn bonya quoi i tulo bɛ n na n tɛ mana ko la dɛ tɛmɛ ka don so kɔnɔna la. Mana mun tatɔ filɛ a t'a fɔ a t'a ɲɛ merci an si min i ka so kɔnɔna la an ka t'i ka so kɔnɔna la ne taa nin bila yan nɔ. tɛ sɔn na fiyewu kiyɛ dɔ na ne. Awa. Naam. Boy ka na. Ne ko a dun kɛra cogo di? A ye mun de kɛ bɛnkɛ la ne kɔfɛ yan? E bozo ne t'a dɔn min kɛra bɛnkɛ la. Non o tɛ se ka kɛ o. E t'a dɔn mun kɛra la o tɛ se ka kɛ cogo di? Aw de tɛ tile so kɔnɔ yan nɔ ɲɔgɔn kan. Ne yɛrɛ ni bɛnkɛ kun ka di an bɛ baro kɛ fɛn bɛɛ hali kunu wulafɛ ni bɛnkɛ bɔra baro la an sɔgɔmada la bɛnkɛ ka minɛnw cɛ k'a bɛ taa ne bɛ mun de fɔ non o tɛ se ka kɛ o. ale nege foyi tɛ ne yɛrɛ la ale ko kalama dɔrɔn. Sofia dun? Sofia bɔra. Bon que ça soit la première fois n tɛ fɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ ka ye n ka du kɔnɔna la yan quoi. A ye mun kala ne t'a dɔn dɛ mais n bɛ mun f'i ɲɛna ne bɛnkɛ taara village la tantɔ ne ka tɔgɔ diya foyi t'a la. A kuma sulen ne de tɛ aw ta tɛna ye ne de ta bɛna ye. Bari kuma ma da ko n'o ka taa bonya quoi. Ko ayi a kan bɛ Sofia de ma tɔ bɛnkɛ ma ne tɔgɔ fɔ e yɛrɛ b'o dɔn. Mama si ta ne tɛ se ka n da don ɲɔgɔn cɛ mais aw mun ni ne muso in Sofia bɛna n bɛ Ala ta d'a ma. E kɔni b'a dɔn sa. Wallahi bon n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna bi a y'aw bila aw kunkolo la de ne bɛnkɛ taara tantɔ nin taacogo in na wallahi bilahi siɲɛ wɛrɛ hali n'a kɛra parce que ne b'a dɔn ne kun mana bɛn ne ni sisan a kun taatɔla de don. N'a kɔni sen ta ka bɔ du kɔnɔna la ka sɔrɔ ne yɛrɛ ka yamaruya kɔni tɛ ka taa nin taacogo in na wallahi ko furu b'a da fɛ n bɛ ka sɛbɛn de fɔ a ɲɛna. N kɔni bɛ mun fɔ n ye a y'a fanfɛla ye k'a to yen a ye ɲuman kɛ o a ye juguman kɛ o a y'a to yen nɔ. Ok ɲaami ni ne kɔni ka ko to i b'a dɔn ne ni bɛnkɛ tɛ kɛlɛ. Ne ayi i ka ko tɛ kuma bɛɛ e fana i nɛn ka di kumaw la parce que ça m'énerve quoi est-ce que i y'a faamu i tulo bɛ n ka kuma la fɔlɔ. N y'a mɛn bozo. A fanfɛla ye k'a to yen pepewu. Komi n bɛ k'i ɲininka ko mun kɛra i b'a la k'a fɔ k'i tɛ fɛn kalama la a ye ɲuman kɛ a ye juguman kɛ a ye k'a to yen n'a ye mun kɛ o de ka ɲi. N'a ye mun k'i la fɛnɛ n ko t'a la dɛ n'a ye mun k'i la a fɔ ne ɲɛna. N y'a mɛn. I ye n ka kuma faamuya voilà. N bɛ na. N na mɔgɔ sigilen bolo bɔ a da kɔrɔ san tile ka dere in na nin bɛ taa tan dɔ san village la a bɛna taa mun de fɔ ko wayi bozo bɛ tan tɔ est-ce que mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'a bɛ bɔ village la k'a bɛna ne fɛ yen nɔ bilen. Ne surubu tile fɛ ye an cɛ ça va ko kɛ Ala saba kɔni baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ yen e ni fɛn sa dɔɔnin wale i hali tɛ taa an fɛ yen nɔ baro la bilen ne dun bɛ taa so yen dɛ mais o tuma o b'a sɔrɔ e taara baarayɔrɔ la wa bon effectivement o fana ye tiɲɛ i b'a dɔn an fɛnɛ an cɛ fila an ka ko a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn diyagoya sɔgɔma kɔni an bɛ wuli ka taa fɛn ɲini pour que ka na donna du kɔnɔna la awɔ o ye tiɲɛ kɔni baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ yen nɔ mɛ e bɛ ka taa ne bɛ taa ci la ok y a pas de problème ne yɛrɛ fɛ ka na n terikɛ dɔ la dugumala bɛna yan awɔ awa dun a ma jigin fɔlɔ baasi foyi t'a la non awa a ma jigin fɔlɔ a tɛ mɛn bilen a bɛ jigin i y'a faamuya ok mama kɛ kɔfɛ i y'a mɛn bye bye Como to corona tapi kana ke fanta denge kana ke si Anto. Eh, mugele dengar ni food anto. e kana fama ko bege sa oh ay mo le kila ka mo fi kun menata e be ko ne Dengar magra chudi. ah da ito kala mo fi bia bima o benge ba voilà benge supprimer la depuis Rio voilà ko fi e kana fama ko benge voilà ba ay flam ko tur kele ne sha atemu yana et puis ay ka mangi de respect ka langa sun ko ne il yo ma sa i dagala usuma ko benke quel benke hein
Dengan kira cukup itu pun. Jika nama ko bengke. Fari la wajib jere boleh di. Dengan sebab sa. Jika tu boleh siapa ko Ya faham. Ya faham. ami fe to ko mi fa fo. Ayo ko bengke. Dengan. Amana ke cukup. Dengan. Yang bengke ni. Ah. Emang dimi an koro ka se fa dana. Ah. Ko mana ke ali ni mo wara sara ni tara lahara imana wuli ibi bengere yoro ni kaka abo mais ni edimni don koro do binya apia ayo bela ka foko ko kiyama jo ko ay ni la kiti la bela ay kama na ko kelena ha ni na ka skoro ko iye ka kuma mi foko yende ko lahara ko dege ni ngala abengela ha ay ta kiso ko re dawo wallahi dengan muna ay ta kisi ay la aljira do bera be ne la ngalima ha jalima tirati wala ku faya ba ala bara mani nga ba faya ngai ay kunti fuila ya sinji fara al balma fara ngai to cha ala ro no makayi tenena be kashini feletige aya ya mais mun na no kuma biere sa na no kuma sita ka mul bala fe ka na ay de ka beke ile ni boso boni voilà ben eni sitan chela an se kan dando aw ni ɲɔgɔn cɛ aw de balma mai an kɔni se mi dɔrɔn den ka fɔ yan ka sabali n'aw sabali la o bɛ janw ye e min ye dɔgɔkɛ e de kan k'i bolo da e dusu kan jɔ ne kɔrɔ de kan k'i bolo da dusu la mais kɔrɔ tun ye ɲɛmajɔ ye ni kɔrɔ ma min dɔn e min ye dɔgɔnin ye e kan k'o dɔn sa ne t'o lɔ ne ka foyi t'o la voilà ne ka foyi t'o la voilà ne yɛrɛ k'a fɔ boso n ko waati de a kan kun bɛ yan nin da kelen na k'a fɔ ko i tali bɔ ma han e bɛn kana taa ne kana taa a ko ma k'a ye telefɔni san ka d'u ma n'a m'o san ka d'u ma waati de a bɛ telefɔni san telefɔni da gɛlɛn mo sɛri min piri ka ti yan a ye kɛ puis ka taa ka pikiri ma nin t'o fɛ di tɛgɛ ye sumu ɲɛna a y'olu ma de fana ye n diya dɔɔni bɛn i ka kuma mɛn voilà mais tagali ko in ne yɛrɛ b'i deli ka kɛ ala kama i k'o bɔ a ma n'ala k'i sɔn deli yɛrɛ de don n'ala k'i sɔn n'ala k'i sɔn n tɛ bɔ ko fiyewu boso dun a bɔra boso dun a bɔra natakolon in ne fa nɔfɛ yan a kan ma segin la n taara a wale yɔrɔ min fɛ o la ayiwa basi t'a la n bɛ tila k'a wele telefɔni na kuma fɛ han n y'a mɛn kuma fɛ et puis kuma a ye kɔrɔ fɛ han n y'a mɛn voilà n'i ka kuma faamu n'i ma kuma fɛ k'a fɔ ko i y'a fɔ ma ko bɛnkɛ cɛ o ma ɲi ma de i kana fɔ ma ko bɛnkɛ o kɔni voilà n y'a mɛn bɛnkɛ ni ala sɔnna ma voilà ni kuma fɛ voilà mais ne yɛrɛ b'a ɲini e fɛ e yɛrɛ ka sabali et puis ne sabalilen de i sabali ne sabalilen ma jiginnen de ne ka tɔɔrɔ de seli ma i ka tɔɔrɔ ma se ne ma ka o ye ka baara ne ma i ka tɔɔrɔ ma se ne ma hali n'i ka tɔɔrɔ sera ne ma a tɛ ne tɔɔrɔ parce que ne bɛnkɛ b'i ye o walidutigi wele ka bɔ a baara ka na n'o ye ka k'a cɛ zɔnna ko la ça c'est quoi ça muso ye ne bolo den ye ne bolo k'an wele ka bɔ n baara kalakala mana kan fɔ n ye est ce que o ka ɲɛ ne yɛrɛ place kan ka kɛ ne la so nin kɔnɔ yan de ne b'a fɔ ko ku i b'a fɔ ko bananku i di ku ta fɔ kɛnɛma ne ka chef de famille tari de n y'a faamu bɛnkɛ i ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ ye ne sɔnna i ka kuma bɛɛ ma o di diya n ye han i y'a faamu n'ala k'i sɔn ne bɛ min ɲini fɛ dɔrɔn o ye sabali dɔrɔn de ne sabali a mana tigɛ da o da la anw ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de anw b'e de dɔn donc maintenant sabali i y'a faamu i k'i bolo da i dusu kan deli yɛrɛ de n'a faamu n'ala k'i sɔn awɔ ni boso nana ko ne bɔra yan mais n yɛrɛ bɛ tila k'a wele problème t'a la ni ala sɔnna ala ka yɛrɛ merci ani ke ay ka na téléphone ko ha ya ti ɲin'a kɔ fiyewu voilà a wele sisan a b'a fɔ a ye ya kuru ay bɛɛ ka demi mana mo i jɔ ko oncle quel oncle baarabali ni